Amenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 28 ka bɛn 2023 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo kɔnɔntɔnna don hijira san 1444 san dɔ dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka CNT ɲɛmaaba ale ye taama min kɛ ka taa irisila jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ k'an ka jamana ye minɛnkura dɔw sɔrɔ kunnafoni ɲɛfɔli ko la min y'an ka jamana kɔnɔ na marisi kalo tile 26 n'o sera o ye don ye don min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ bɛɛ jɛ fanga k'ale ba sigili sen kan an ka jamana kɔnɔ na a b'o fɔ o laadaw tilenna an ka jamana kɔnɔ na kari tɛmɛnen na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi min ye laïcité ko kuma ye o kumaw bɛ cogo jumɛn de la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ an ka minisiri kɛra min ka dɔn k'a fɔ an ka CNT ɲɛmaaba ale tun ye taama min kɛ ka taa irisila jamana kɔnɔ na a yirala k'a fɔ k'o taama in k'a kɛra nisɔndiyakoba ye fɛɛrɛ caman bɛ olu ka sigi sen kan min ye wulikajɔ ye don nataw kɔnɔ la k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya caman bɛ yen minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛna tɛmɛ Mali ni irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ o sen fɛ ko min ye minɛnkura dɔw fana ye olu bilala kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana ye ka wulikajɔ fɛ ka se k'olu sabati o baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛna sigi sen kan ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana ka ɲɛta k'o y'a kunba de ye kuma kɔrɔmara tɛ dɔ yɛrɛ bɛ jamana in basigi na lafiya min n'i y'a sɔrɔ bɛɛ da b'o kuma la k'i k'a dɔn k'o bɛ ka ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo jamana in k'a bila basigi lafiya minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ na n'an bɔra yen marisi kalo tile 26 n'o kɛra kari tɛmɛnen ye o don kɔfɔlen n'o sera an ka jamana kɔnɔ na an balana k'a fɔ mɔgɔw hakili bɛ jigin Musa Tarawele ale ka fanga ye dafirili min kɛ bɛɛ jɛ fanga ne ka yira k'a fɔ k'an ka taa o hukumu kɔnɔ na o min kɛra min ye an ka a ɲinɛ san kɔnɔ na an ka jamanatigi ale taara laadaw la tilenni ka taa jiri feere da siyɛlɛw kan o kɔfɛ lajɛrew kɛra yɔrɔ caman na minisiri bɛ n'o ka baara ɲɛsɛmɛ seko ni dɔnko an dogole Gino ale ka dɔn ka fɔ lajɛrɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ lajɛrɛ dɔ tun bɛ ale tun bɛ k'o ɲɛmaya ta pyramide sud venir kɔnɔ la o kɔfɛ maison de la presse la n'o ye kunnafonilaw tɔgɔla yɔrɔ ye min ka dɔn ka fɔ lajɛrɛ dɔ tun bɛ Umaro Besiribe ale ni ka dɔn ka fɔ sifinakaw tun b'a la ka ɲɔgɔn ye an ka jamana kɔnɔ na mun ni mun de kan ka kɛ don yɛrɛ mun de kan ka k'a kɔnɔ la Mahamudu min ka dɔn Makane ale yɛrɛ tun bɛ ka dɔn ka fɔ fasoden dɔw ɲɛfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye lajɛrew kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye don yɛrɛ nafa bonya kan sera minnu sɔrɔla o ko sen fɛ ka daminɛ minisiri Andogole la ka taa se Umaru Baro ma fo ka taa bila Mahamudu la sera minnu sɔrɔla u ka lajɛrew sen fɛ an k'u lamɛn. A bɔn hakili jigi mars 91 la ayiwa bi ye tasibila dɔ ye jamana kuntigi a bɔra ka na tasibila kɛ monument des martyrs la ka maliyɛnw hakili lajigin min kɛra aw b'a kalama fana k'a fɔ san o san o tasibila bɛ kɛ 26 mars ye donba ye an ka Mali kɔnɔ donc a ka to bɛɛ hakili la pourquoi parce que maliden caman ni bɔnɛna yɛrɛ sɔrɔ nɔfɛ bɛɛ jɛ fanga nɔfɛ a ka ɲi san o san donc an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili lajigin kɛ an ka tasibila kɛ minnu taaba ninnu ye. San tɔw la an bɛ kuma di maakɔrɔw ma maa minnu yɛrɛ sen donna kɛlɛ in na ɲinan an y'a bisigi k'a fɔ wagati bɛ cogo min ni wagati yɛrɛ o ye constitution yɛlɛma ko kuma min bɛ sen na an b'a dɔn 91 maa minnu ye yɛlɛma kɛ o tun ye muso ni denmisɛnninw ye ɲinan yɛlɛma dun kuma bɛ sen na an tɛ kuma di musow ni cɛw ma wa komi olu ye yɛlɛma kɛ 91 donc an y'a bisigi k'a fɔ yɛlɛma tɛ se ka kɛ n'i ma olu sen don a la donc ɲinan ka kuma di musow ni denmisɛnninw ma u ka se k'u hakilina
yan fɔ parce que n'a jateminɛ gɛlɛya tɛ démocratie minnu bɛ fonctionner ka ɲɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrɔdasiw kɔni jɔyɔrɔ tɛ i b'a ye coup d'état tɛ kɛ o jamanaw la ni coup d'état kɛlen ye gɛlɛya bɛ yen an dun b'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi minnu ye ɲɔgɔn nɔra bila démocratie fanga in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen miiriya ta k'u bɛ constitution in ko k'a kan ka falen walima a kan ka yɛlɛma dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ de bɛ sariya sunba in na ni gɛlɛya bɛ sariya sunba in na ale dun bɛ mara kɛcogo jalatigɛ démocratie kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ laɲini min kɔ an tɛ se k'a sɔrɔ tant que nin sariya sun in a ma falen minnu bɛ yen n'u ye kɛlɛ kɛ bɛɛ fanga nɔfɛ olu ni tora la an y'o kuma fɔ an tilala ka bɛn ni kɛlɛya fana kuma fɔ maliyɛnw ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ fɛɛrɛ min bɛ an bolo walasa lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ka taara ɲɛmɔgɔw ma an y'o fana kuma fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ bi daladuni fana o ka gɛlɛn bi an bɛ se k'a fɔ balo da ma nɔgɔ tila ka welewele kan ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma bi na olu de bɛ fanga la ala ye mali kalifaw de ma bi u k'a lajɛ ka maliyɛn don da kelen fɛ ka maliyɛn bɔ da kelen fɛ. an b'a k'a fɔ ni tun ye ministre an dogole Omaru Barrow Sidibe ka taa se Mahamudu ma nin tun y'olu kan ye kɛnɛ yɛrɛ ka ministre t'ale yirifere da n'i y'a sɔrɔ o taara o da maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni ni bɛɛ fanga tatɔla ɲinini senfɛ n'olu kasara lu na olu sɛlɛ kan o senfɛ mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ye kuma min fɔ o filɛ. I ye tasibila don ka se an balima minnu ɲin tora bɛɛ fanga ɲinini hukumu kɔnɔna la a ka kan bi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jigi kɛ ka tasibila kuma n'i y'a jateminɛ n'i y'a san 32 ye bɛɛ fanga ye mali jamana kɔnɔ o san 32 kɔnɔna gɛlɛya caman yera bɛɛ fanga hukumu kɔnɔna la o de y'a to jamanadenw y'a ɲɛɲini ka taasira kura di jamana maracogo ma jamana lakanacogo ma jamanadenw ka fɛɛrɛ bɔ hukumu kɔnɔna la n'u y'a ɲini ka jamana sara sunba kura ka dilan ne yɛrɛ u ɲɛfɔ an ka dugutigiw na an ka ladamɔgɔw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛna sisan kɔni mali kura a gulonnen bɛ o kalafili na kalafili min b'a to ni jamana sara sunba kura a bɛna sigi sen kan o de b'a to an bɛna kɛ 4ème république la o de b'a kɛ mali kura yɛrɛ sigilen sen kan n bɛ hali bi n bɛ foli bila ka foli bila maliyɛnw na dan tɛ foli mun na u ka cɛsiri la u ka muɲu na muɲu min cɛsiri don hali bi an sera ka dɛmɛ don finitigiw ma ka minɛn san ka d'u ma k'u labɛn ani ka tila ka tasibila kɛ mɔgɔ mɔgɔ ɲin tora jatigɛfagawalew ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna la a kɛra maliyɛn o a kɛra dunan o a kɛra civil o ka ala ka n'u bɛɛ la k'u dayɔrɔ sumaya hali bi an bɛ ala deli ala ka jamana basigi ka jamanadenw ka bɛn sunkalo min jɔlen filɛ ka sunkalo laban ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka bato bɛɛ laminɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na jamana ye fɛn o fɛn y'a basigi na lafiya ye yarabi o se masara ma ne la ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ musolaka min n'i y'a sɔrɔ n'o ye muso denmisɛnnin kan ye n'ale tun bɛ baara la Bamakɔ kabini 2021 san n'i y'a sɔrɔ o tun ye korotu min cogo la ka bɔ Buguni n'aw hakili b'a la 2021 san na an ye kunnafoni di ni kunnafoni so ninnu na ani ka kunnafoni d'aw ma k'a yira k'a fɔ muso dɔ n'i y'a sɔrɔ n'ale fara Yirimajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya 700 la 700 logement Atitebugu 700 logement la musokɔrɔba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a ka baarakɛla n'a fɔra k'a sera ka musokɔrɔba in fa ka sɔrɔ k'i kɔ don a tun ɲinina ka dɛsɛ sunkalo setu la Buguni ka kun don kunnafoniw cari la an b'a lɔn k'a fɔ sunkalo yɛrɛ bɛna se waati min na u taara tɛgɛ d'a kan an b'a lɔn k'a fɔ a ka kɔɲɔso la n'i y'a sɔrɔ a segilen so a hakili la k'a fɔ ko ɲininiw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔyara sa an b'a lɔn k'a fɔ a n'a ka cɛ olu tun bɛ kɔɲɔso la an ka lakanabagaw ka wulikajɔ fɛ tɛgɛ taara d'a kan dɔgɔfɛn in kɔnɔ la min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛra Buguni a faso la tuma min na n'o kɛra ka sɔrɔ ka bila sariya ka bolo kan min an ka lakanabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu ka fɔ la ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ in sera ka kɛ olu ni dugulamaw dɔw yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn de sen fɛ ka se ka wulikajɔ ka koroti min fo ka se ka tɛgɛ d'a kan o kɛlen kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ an ka lakana tigilamaw u fura k'u waleɲuman u ka baaraw la sariya tigilamaw y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma ko nin ko in k'a tɛna dogo maa si la sariya bɛna ka baara k'a kɛcogo la kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye korotumu taara wa korotumu ɲinina ka korotumu minɛ k'a to kɔɲɔso yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ ka nin walejugu ta ka ɲɛsin o ma ala ka fura bɔ a kelen na bali ka woro ɲɛma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka se k'o baaraw yakubaya parti politique bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ yɛlɛma la olu y'o baara kɛ communiqué kɔnɔna na ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma o sen fɛ min ka dɔn maa minnu ye dɛmɛ sɔrɔ ka taa se Musa Mara yɛrɛ min ye parti yɛrɛ ɲɛma kɔrɔ ye u fila b'u hakilila don o ko sen fɛ an k'u lamɛn. an bɛ tiɲɛ na yɛlɛma mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ o mɔgɔ sunkalo la k'e bɛ dɔrɔmɛ 1 fɛn de ta ka di surtout lujuratɔw ma
wala danti ka foli la an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ala ka jamana basigi ala ka sababu ɲuman nɔgɔya an ye ala ka jamanadenw bɛɛ kelen ma k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. An ye nin hakilina in de fɔ yɛlɛmadenw ye u k'a dɔn nin tɛ politiki tɔn ye komi politiki tɔnw dɔnnen don cogoya min na k'a fɔ ko a bɛ ye tuma min na an mago jɔra maaw la a bɛ ye tuma min na campagne boli ka wuliw bɛ yen a bɛ ye tuma min na élection ko kuma bɛ yen i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ka maaw dɛmɛ i ka tɛmɛ o sira fɛ an b'o kɛnɛ dɔ de nin y'a san caman ye nin baara in bɛ sen na wa ni ala sɔnna fɛnɛ san caman min bɛ nalen a baara in bɛ continuer anw don anw tɛ o yɛlɛmakɔnɔdenw bɛ tɛmɛ nin sira kelen fɛ n dalen don a la a bɛ kɛla ko 23 kɔnɔ cogoya min na tan a bɛ kɛla Mali yɛrɛ fɛnɛ fan bɛɛ kɔnɔ o kolen na yɔrɔ o yɔrɔ la gɛlɛya bɛ maa kan yɛlɛma b'a seko kɛ pour que ka gɛlɛya in wuli ka b'i kan ɲɛmaaw b'u se la kɔfɛ mɔgɔw fɛnɛ k'u dɛmɛ. An balɔden k'a fɔ ni tun ye Musa Mara ka taa se minnu ye dɛmɛ sɔrɔ commune 3 ale kɔnɔ ni tun y'olu ka ɲɛ ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ n'an bɛ yan seko kɛ ɲɔgɔn ye a dɔ bɛ dɔ la jamana in kɔnɔ na gɛlɛyaba min n'an da b'a kuma la i ka dɔn fura bɛ sɔrɔ nka dɔ bɛ yen a b'o kunna i ko ɲama o tɛ kɛcogo yɛrɛ dɔn a na nka a b'o kɔnɔ n'ale dɔ ta ka di dɔ ma dɛmɛya sira kan ko ale ta bɛ ban walima ale yɛrɛ t'a dɔn ko maa tɔw yɛrɛ ko gɛlɛya bɛ se k'olu sɔrɔ o de ye hakili ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ minisiri b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sanu ko dugujukɔrɔ fo olu yɛrɛ sabatili ma an b'a lɔn k'a fɔ ale taara ɲɛda kɛnɛ kan min ye cakɛda min n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sanu ko yɛrɛ yakubali ma o senfɛ min ye o ko ɲɛma ye Mamudo ale ye kuma min fɔ a ko senfɛ an ka lamɛn. Sanuboro 15 o de tun bɛ liste kan mun di périmètre d'étude parce que olu de officiellement état tun ye a confié olu de la u ka taa sanu bɔ u ka jala et puis u ka bɛn u n'u ka sariya kɔnɔ u ye contrat kɛ donc du coup an ka baara tun kan ka olu de lajɛ ni sanu b'i ka dugukolo kan c'est sûr que nafa b'a la parce que bi bi na sanu bɛ prix mun na an ma dali k'o prix sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ. Donc n'i y'a jateminɛ mini exploitation a nafaba de bɛ jamana kan bon a nafaba de kan ka kɛ population kan. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye kɛrɛnkɛrɛnnena mini sanu baarakɛla olu ka ɲɛma Mamu Ture o senfɛ minisiri min y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ nin ko in ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma Aluseni Sanu ale yɛrɛ kuma min fɔ a ko senfɛ o filɛ. Dugu jukɔrɔ fɛn bɛɛ ye maliyɛnw ta ye donc maliyɛnw de b'a décider k'a fɔ an bɛ nin di mɔgɔ dɔ ma a ka baara k'a kan ni sariya cogoya la ou bien ni sariya kɔnɔna la sariya mun b'o bɛɛ de kɛ o de ye code ye bon ni code bɛ yen sisan ni mɔgɔ min nana k'a bɛ baara kɛ convention bɛ signé n'o ye mais convention tɛ se ka code sɔsɔ ninnu y'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ ka convention bɛ yen ou u y'a yira k'a fɔ ni olu ka convention ni code ma bɛn olu ka convention bɛ ta ninnu y'a yira k'a fɔ an ka code a yɔrɔ caman bɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛliw don olu la pour que nafa ka se ka sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ n'i y'a jate minɛ sanu bɔyɔrɔ minnu b'an bara u bɛ chiffre d'affaires mun sɔrɔ c'est à dire n'u ye sanu feere kɔ kan u bɛ mun sɔrɔ o pourcentage mun bɛ taa contenu local la bi o ye 0,1% de ye an kɛrɛfɛ duguw bɛ yen 1% de d'olu bara pourquoi an bara bɛ kɛ 0,1 u y'olu bɛɛ ɲɛfɔ an ye pourquoi o don fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que a kana k'o ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mali minisiri kan ye Aluseni Sanu a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ɲɛta min ni dabo kuma la ko senfɛ ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen cakɛda minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ nɔnɔko yɛrɛ yakubali ma bagan baarakɛbaw don olu ye fara ɲɔgɔn kan n'i ka kunnafonilaw wele dɔgɔ fura ye tɛmɛnen na k'a yira k'a fɔ ko layidu dɔ taara jamanatigi fɛ n'o ye Colonel Asimi Goyita yɛrɛ ye ka ɲɛsin olu ma ko layidu in kɔni i ka dɔn k'a fɔ k'a tɛ ka bɔ a sira fɛ o ye ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ye a kumatigi tun ye maa min ye Idrissa Siribe do wele kun ye fɛn jumɛn de ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye kunnadilaw wele sɔgɔmada in na parce que degun de b'an kan jamana kuntigi n'o ye Colonel Goyita a ye layidu ta an ye k'a fɔ ni kɔɔri sɛnɛla 100 sara la a bɛ 10 d'a ma kɔɔrikisɛ la ni turu bɔr'o la a b'a aliment bétail d'a ma o kɛra san 2021 na mois de mars an filɛ san 2023 la mois de mars hali bi ka tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ ni gɛlɛya sera nɔnɔtigiw ma ni gɔlɔya sera sogotigiw ma a kɔlɔlɔ tan tɛ consommateurs ma donc an y'a wele pour que aw k'a dɔn an seko tɛ dɛ mais ni gɛlɛya nana sogoko la aw kana miiri k'a fɔ anw de nɔ don laɲini kɛrɛnkɛrɛn min bɛ yen n'o ye misiw ka balo ye aliment bétail ye an b'a fɛ an ni yɔrɔ mun dira an ma sini bɛ
u k'a bila an ka disposition na pour que an ka se k'a ka bagan di an ka baganw ma a yɛrɛ b'a dɔn an bɛ mois de mars la n'o bɔra yen mois d'avril bɛ na n'o bɔra yen mois de mai bɛ na dumuniko bɛ gɛlɛya donc an ka laɲini yɛrɛ ye mun ye a ka d'a ma mais a ka d'a ma da ɲɔgɔn fana a kana d'a ma da mun na an tɛ se mun kɔrɔ an tɔnden 11 ɲɔgɔn de bɛ nin jɛkulu nin kɔnɔ c'est à dire fɛn o fɛn bɛ misi mara la a bɛɛ b'a kɔnɔ welewelekan min bɛ ne bolo jamanadenw bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya de bɛ misi maralaw kan o gɛlɛya dun tɛ fɛn wɛrɛ ye misi balo donc an b'a fɛ bɛɛ k'i fanga fara an kan an ka se ka misi balo nin sɔrɔ puisque a dira anw de ma ni fɛn dir'i ma i m'a sɔrɔ i b'i kan bɔ an fana y'an kan bɔ pour que an ka se ka mun dira ma an ka se k'a sɔrɔ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Dirisa Sidibe Kane ye u y'a fɔ cogo min na mɛ ni sogo nɔfɛ n'o ma kɛ min ye dɔ yɛrɛ tɛ dɛ fɛɛrɛ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ olu ka ɲini fɛn k'o bɛ se ka sɔrɔ fɛn cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka o hakili ani ka sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ PSDA a yirali min kɛra k'a fɔ k'olu kɔni k'u b'a la ka fɔbali fɔ jamana in kɔnɔ na k'u b'a la ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin fanga ma kuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tɛ sababa ye walima i b'a dɔn k'a fɔ k'u b'a la ka fanga kɔni ka taabolo ni ka se ka olu lagosi o min kɛra n'i y'a sɔrɔ n'u welela bɔgɔji ne kan min ka dɔn k'a fɔ parti sadi olu yɛrɛ kɔni olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilila an bɛ waati min ko sisan ko nin tɛ nin waati ye k'u ka hakilila de don n'a sɔrɔ k'a fɔ tɔnw don k'u kan ka wulikajɔ kɛ ka se k'u hakilila di o PSD ka tɔn ciliko kuma min bɛ sen na parti sadi a ɲɛma ale b'a hakilila don ko sen fɛ an ka lamɛn. anw ka faamuyali la parti kɔnɔ tɔn ci o ci a baara kɛcogo ka jugu ka tɛmɛ ni a tɔn tolen don kɛnɛ kan ye bɛɛ k'a dɔn a ka sɔrɔ a bɛ sariya kɔnɔna na ani sariya mɔgɔw bɛ kuma mais ka tɔn ci o kɔrɔ de ye i ko bɛ yen mais n tɛ fɛ k'a dɔn n tɛ fɛ ka bɔ a kalama a da tɛ yen nɔ a tɔgɔ tɛ yen donc o dun baara a bɛ fɔ o de ma clandestin association ni parti politique clandestin o parti o tɔn minnu bɛ ci u baarakɛli olu ka hostilité olu ka baara juguya ka bon ka tɛmɛ n'u u bɛ cadre normal kɔnɔna na c'est pourquoi an ko o tɛ jate ɲɛnama ye bi ka wuli k'i bɛ tɔnw ci transition yɛrɛ ka baara yɛrɛ tɛ nin ye k'a fɔ ko i bɛna tɔnw ci i ma tɔn minnu dilan e b'o ci mun na tɔn minnu t'i ta ye tɔn ye jamanadenw de ta ye jamanadenw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka tɔn dilan k'a fɔ an bɛ fɛ ka taga nin sira fɛ e b'o ci ko parce que fanga b'i la n'i y'a ci o kumana i b'u wajibiya u b'u dogo k'u ka baara kɛ dogo ka baara a man ɲi jamana kɔnɔna na o de kosɔn a fɔra ko ka démocratie kɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka tɔn kɛ kuma da tɛ d'i ma kuma fɔyɔrɔ tɛ d'i ma n'aw ma organiser pour que an k'aw dɔn aw bɛ si yɔrɔ mun na aw bɛ baara mun na a n'aw ni minnu bɛ baara kɛ pour que a ka dɔn o bɛ baara nɔgɔya jamana yɛrɛ bolo mais n'a fɔra k'aw b'o tɔnw ci ka tila ka olu to u yɛrɛ ma dibi la ni mun wolol'o la o y'aw yɛrɛ ka laɲini ye dɛ donc o de y'a to an kɔni bɛ nin ko in faamuya cogo min na u tɛ nin parti in dɔrɔn nɔfɛ u bɛ fɛ ka Mali parti bɛɛ de ci k'u yɛrɛ sɔrɔ parce que o de kuma fɔra depuis fanga in sigira don min na a bɛ ka fɔ parti ye jamana ci parti ye jamana ci parti bɛ jamana ci cogo jumɛn na o kumana jamanadenw bɛ min parti bɛ jamana ci cogo di k'a sɔrɔ administration bɛ yen parti bɛ jamana ci cogo di k'a sɔrɔ policiers bɛ yen juges bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ yan donc fo bɛɛ de niyɔrɔ ka fɔ jamana ciko la pour que a kuma ka se ka ɲɛnabɔ bi parce que n'an bɛ fɛ ka bɛn ni keleya de ɲini jamana kɔnɔ f'an ka nin baarakɛcogo in de dabila ka wuli ka fanga yira mɔgɔw la ten kun den sinon tɔnw bɛ jamana kɔnɔ yan marifaw de b'u bolo aw ma olu ci tɔnw bɛ jamanaw kɔnɔ yan signature kɛra olu fɛ n'a fɔra accord d'Alger olu ye marifa de ta k'u sigi ka mɔgɔw kɛlɛ ɔ olu ma ci aw bɛna baga parti dɔ ma o ma marifa ta o m'a fɔ ko mɔgɔ ka marifa ta o m'a fɔ ko ka mɔgɔ faga n'o o tɔn cira o kumana message ye jumɛn ye message ye mun ye dɔrɔn k'a fɔ ko n'i ye marifa ta sɛbɛ la ko yafa bɛ k'i ma ko mais ko n'i kumana i n'a fɔ anw bɛ kuma cogo min na ko yafa tɛ k'i ma donc o message modèle o man ɲi jamana kɔnɔ o tɛ na ni bɛn ye o de bɛ na ni jamana ci ye ala k'an kisi o ma donc an bɛ mun f'u ɲɛna an kɔni dalen bɛ justice la an b'a dɔn na ala sɔnna justice tɛ sɔn ka don nin ko kɔnɔ parce que justice bɛ principe respecter à chaque fois n'a gɛlɛyara juges bɛ yen minnu tɛ sɔn ko dɔw ma donc an hali dalen don a la na ala sɔnna a bɛ taa o sira fɛ a bɛ yira k'a fɔ ko tɔn tɛ se ka ci nin ko la ten donc o de bɛ na jamana tɔ la basigi sinon dɔ kɛra duguko in na ten dɛ n'an m'a lajɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini mɔgɔw ka baloko ani mɔgɔw ka sigida ko ni mɔgɔw ka paix ko ɲɛɲini ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na dɔ kɛra ten sa dɛ n'an tilala nin bɛɛ la an bɛna mun kɛ o tɛn'o ɲɛfɔ an ye sa n'a bɛɛ cira o tumana mun bɛna kɛ sa o k'o ɲɛfɔ an ye komi fanga bɛ olu de bolo se b'u ye bi. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye parti sadi o ɲɛma kan ye fɛn min da kɛra an ka jamana an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali bila sira kan n'an bɔra ye asi conseil o tɛ dɔ ye dɛ ka wulikajɔ ka musolakaw ka fara ɲɔgɔn kan ba
u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn de la sango u sen bɛ se ka don kow la cogo min na o kɛra faraɲɔgɔnba in sababu ye o senfɛ min y'a ko ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ Nahan Bagasuba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Barada in sigira mun kama a sigira Mali musow kama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalafili wagati sera donc an ko k'an bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ musow ye u jɔyɔrɔ ye mun ye bari n'i y'a ta k'a lajɛ faso yɛrɛ 100 o 100 faso in kɔnɔ i b'a sɔrɔ 51 an musolakaw ye ni kalafili sera anw de bɛ boli ka taa an ka hadamadenya san 5 ka taa falen wari la ka taa falen barama na an ko dɔ kɛra don o don an bɛ kamanagan kɔnɔ donc an ko an b'a yira musolakaw u jɔyɔrɔ ye mun ye an y'o wuli ka jɔ kɛ u jɔyɔrɔ ye mun ye ka an sinsin fɔlɔ sariya bolo kan n'o ye sariya bolo 52 ye n'an ko ma la loi 052 an y'an sinsin o kan ka se ka kuma musow ye u jɔyɔrɔ kan ka tila ka na an sinsin tuguni falen minnu kɛra kalafili kɔnɔna na falen kura minnu donna kalafili kɔnɔna na ka na an sinsin olu kan walasa k'a yira musow la ayiwa an bɛ fɛ aw ka bɔ wari minɛ na aw yɛrɛ ka taa ɲɛma nka n'aw bɛ taa ɲɛma tuguni aw k'a dɔn ni falen de donna fɛn in kɔnɔna na o laɲiniba fɔlɔfɔlɔ n filɛ k'o de f'i ye ka musow bɔ o yɛrɛ kalama k'a dɔn k'a fɔ musoya tɛ k'o denni ye Mali bɛ dingɛ kɔnɔ bi san joli joli n'i y'a ye an musolakaw ne yɛrɛ b'a fɔ n ka anw nɔ b'a la bari mun na kalafili mana se maa minnu ka wote ka ca o ye anw de bɛ taa kalafili kosɛbɛ nka tellement que an yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka taa kalafili minnu ye olu de bɛna an ka jamana in jɔ an bɛ 400 minɛ ka 200 minɛ ka taa maaw ta k'u sigi an kun an t'u ta fan dɔn an t'u na fan dɔn donc baara in yɛrɛ sigida fɔlɔfɔlɔ kun ye mun ye ka taa musow ka t'u baro fili mun b'u ka kow la o tɛ mun kalama o ka kow la an ka baroda sigi o de la an ko a ma k'an ka taa an sigi ka arabura palabulu yɛrɛ ye mun ye mankan ni ivoirien b'o fɔ ka taa an sigi yirisunba kɔrɔ ka ɲɔgɔn baro ka ɲɔgɔn bilasira donc an ka wuli ka jɔ kunba yɛrɛ de kun y'o ye walasa ka an musolakaw bɛ fili minnu kɔnɔ ka an caman sama ka bɔ kɔnɔ an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka an cɛw an faw an denw an ka se k'olu dɛmɛ an ka se ka faso maliba bɔ dingɛ kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Nahan Bagasuba kɛnɛ in kan Bamakɔ marabolo ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ gouverneur ye Abdulayi Kulubali Ndɔma ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ nin ko senfɛ o filɛ. Ka ɲɛsin sariya min bɛ hakɛ kɛ musow ye jɔyɔrɔ ko la jamana na politiki jɔyɔrɔ ani sugandili jɔyɔrɔ n b'a fɔ poste électif et nominatif sariya ko ni élection bɛ kɛ ni lisiw bɛ dilan kalafili sɛbɛnw ko ni tɔgɔw bɛ sɛbɛn ni muso kɛra 70 ye misali la 100 sara la cɛ bɛ kɛ 30 ye ni cɛ kɛra 70 ye muso bɛ kɛ 30 ye ni ye cɛ 2 ta wajibi de i ka muso 1 tugu a la wajibi o ye sariya ye ou bien n'i ye muso 2 ta wajibi de i ka cɛ 1 kɛ k'a dafa mais laɲini tun ye mun ye musow ka hakɛw bɛ se ka sabati musow bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min ne k'o de la n b'a ɲini aw fɛ k'aw bilasira ni lisi bɛ dilan a ta kana kɛ n tɔgɔ ka kɛ lisi la ye dɔrɔn a k'a ɲini ka kɛ lisi ɲɛmɔgɔ ye munna n b'a fɔ parce que kalafili an ka duguma kalafiliw caman na ni mɔgɔ min bɛ lisi ɲɛmɔgɔya la o de bɛ ɲɛmɔgɔya sɔrɔ commune na conseil régional b'o cogo la hakili an b'o hukumu de kɔnɔ parce que sariya kuraw ye dɔw bɔ a la n'i ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ani n'i bɛ dafali la olu tɛ fɛn suguya kelen ye donc a ka ɲɛmɔgɔya ɲini n m'o ladilikan de d'aw ma ka tila k'a fɔ aw ye jamana ɲɛmɔgɔw n'o bɛ daminɛ an ka président na colonel Asimi Goïta olu ka haju de ka musow bila u ka hakɛ kɔnɔ ka musow la yiriwa walasa jamana yɛrɛ bɛ yiriwa u y'a fɔ u y'a waleyaw kɛ nka an bɛ baara kan baara bɛɛ tɛ se ka kɛ don kelen k'a ban don kelen mais dɔɔni dɔɔni mais jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye mun ye musow bɛ se ka bila u ka minɛn kɔnɔ cogo min u cɛsirilen b'o la an fana b'olu ka ci la an fana cɛsirilen b'o la donc k'o fɔ aw ɲɛna k'a fɔ u sewalen don n'aw ye jamana ɲɛmɔgɔw sewalen don n'aw ye u ka cikan don ko k'a fɔ aw ye. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Bamakɔ marabolo ɲɛma kan ye Ndɔma Abdulayi Kulubali a fɔra cogo min an bɛ dugawu kɛ musolakaw olu tali ba la k'u ka kow yakubaya n'o y'a kunba ye ala ka sabati n'an bɔra ye si marabolo kɔnɔ la yɔrɔ dɔw bɛ yen bi i b'a sɔrɔ ka sanga ni maaw ɲɔgɔnna ɲɔgɔn na sigiw la marifatigiw ni ka se ka marifa ta maa caman bɛ yen sigiw kɔnɔ na fo sigiw tiɲɛna maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i ye si marabolo lajɛ bi san ba kɔfɛ e ka dɔn o tɛ o yɔrɔw la ye nin tɛ siya ko kuma ka tɛ yen wa k'a fɔ ninnu ni ninnu e ka dɔn k'olu bɛnnen b'u ka sigilan yɛrɛ taara ɲɛda kɛnɛ kan filalakaw kɛrɛn olu ni donsolakaw n'i ye ninnu ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ i dabali bɛ ban an sera yɔrɔ dɔw la ka ɲininkali kɛ Dibugu an b'a dɔn ka fɔ ale yɔrɔ dɔw la olu dɔw b'u ka sira di an ka maa dɔw labɛn. Tɔgɔ ye Mama Jara ka bɔ Namdolo wɛrɛ la n ye dugutigi ye a ɲɛ kolo baara ye foyi t'an bɛɛ ya hɛrɛ kɔ an bɛɛ nin bɛɛ yɛrɛ an mun jigin bɛɛ ɲɔgɔn fana bɛɛ
amenywan kan e yere nana be ya ajala nya aboyana ma ye balona torona tabuna na pujuju yarabe alakatumanga Musa Jagite kabojibugu si komini anga sigira basi foita anga sigira angoni si wulmati envers si wulmati akela tanvers ambede kili ambebi donga bonyonga basi foite no minumbi kanga manganga yoro nyefekana aw manga la fiara ya ukadai ukinanga yoro che ukake ala yara kama jatika ukatuka si wuluma dai si wulmati envers angoni bebi cheke nyonga kadumunga nyonga kamilawali kami moke ta moke fosisa bamana o flawo akadna bamana fionfe si wulmati envers ambe donno nyona inyebe berora berotini ambere bita nyonfe kata dumunga nyonfe nisa misera ambe bicheke nyonfe uka auntota ambi tota yere ala sonama ambaloran kafoni tuye krenana si marabulo kono na dibugu ka fe ka don kafoni ye nunu sigi chogo la jebi e dabal bi ban yoro dowlani mogo jora ka mado e nyon krefe krene walma ka siga e ka do grenyona sugo do e kamana be ganga nunu ga yoro la beda magaka wa bebe nyon bulambe dugo ke ala ka ko sababu ya ala go ko yakuba ya wa kuni ya bare legitimene siga fo bamunu be niya sonuru walera kamnilla wali krenena ka don ka fo masna samarabulo ko na kata se krenena moti marabulo yoro dawla o siga fo niya sonuru so we kera elali komantana po ko albi kubo benyo ya de ko na medugo ke ni nywana wu anyo de fo o kan nywana wu yakuba ya sango be anga jamana ko marfa bi sudura medugo ka ala ka kala nuni ka yakuba ya namburai ambaloren ka fo laicite ko kuma chara akabwanga jamana sera suma kono walma kana bwa kono bebe kitafo buguninga ufe Musa kone ni yasuru benga coordinateur général anyi ngalika lera la laicite ko la Musa kone kuma mifo angalame laicité o kele ba e mo jonye dine mo munun ba akeleke a chaman be kalambatu la fen be ka fisa dine ko la fo fen do ka dicter kun e ko de fo boni an ka dine mo ta aklambe betende mo fen ba fu kibe laicité kele o ko ke te laicité re ko don walma be ka pays islamique ko min fo ita ko de don laicité damina na folo école la uta kalama folo école la famaden place kumbe fantanden place kumbe ali famaden ni fantanden kunde do classe kelen ngono fama u jowo kumbe église kono fama jowo kumbe misiri kono fantan jowo kumbe laicité ko nunu de nana o bekele kaya bekele fantani fama jowo ko tawla misiri kono aw be jowo kelen kaya fana classe kono fantanden place ni famaden place côté na ube classe kelen ngono be kelen laicité de nana no folo depuis ala kira clé dinamo ba do dinamo ka kele mo no fe kole ude olu tate dine kele de ni dinamo min ko ki be laicité kele e de te fin kalama sinon laicité te fin kele tay parce que ale de be bedda ma Kenya wa jamana ni be de tay jobatola ba kono chrétien ba kono yahudiya ba kono nanzara ba kono islamé ba kono dine bebe ba kono ko anga jebe ki take angon ka besigila ambe malien ni mali kungo min nana anga je anko ke beki ka dine pratique ka dama nansel ala fe ala de ba jujo mo kana mo karaba fui ka kenya ko ne aya de yoye la ikra fi din kabalte dine la gaslamé bo kalan kakla kiti nyetu ka foko foka kentai kakla ka kalan o ko ne kelen kono ko Muhammadu koko lakum dini kun waliya dini aw ka dine ba ubolo ne ga tabe mulo o bebe ka fo femina ni nana fo alsa tuni ko no ko ka ke pays islamique nanya ke pays islamique munu we ko ni ko ka ke pays islamique olu de be kla ka mino jana na flo ko ke pays islamique atekunla ba so jolen ka yetuni keneka ka fo dolo de be fera atekunla ko ye bete islamé munu mbomi imolu ntonyo mo hakila ko islamé ay dala folini yechugo na ka fo ko nye islamé wo ya kono ala redungu kuye ya do fen kono ale mako tula ngo ala yo o ayaw jigi ali sellaw de ka ko waylun lil musallina ko bone be sellawi allazina hum an salatihim sahuna mo mun be selimina ni bataya ani mo mun be ya do ka sella ka bebe do waylu kono ngo nun be ko ani ayaw de kaslamo be pani be kono kati to fendo de kuna kwa yecho chekan parce que na fala ko ningana ke ni o keleke dala walma ni keleke keneka mo ba fe ka sa kaslama yakabo kaso jugo mi mbala akele no ka sinji tike ok ala ya sebe a jine de dala ko sinji tike la te do akono fen saba de ba jine dala ka mo yin nga wodo a sebe ne do a jine dala folo ko jobato la te do akono mushiriku kakla ka sebe o duguma tuni ko sinji tike la te do akono kakla ka sebe o duguma ko danga den te do akono ala ko ka be se ka yafa fen to be ma gani saba nini yeli la e sentala na sinji tike ta slame min be ko sinji tugune do abula nya tani flama ni nanfolo bi kun ni te hini balma la e sinji tigala de ni ala e gasiye kalfa e la katime duden touka ni te hina ula e sinji tigala de ite do ajine kono o du min ba munun be ni yafate ke oluma islamu yo toyi
fɛn ni fitinin dɔw de bɛ ta sa k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ minɛ n'o ye nka laïcité nin mɔgɔ dɔw de visé tɔ ye Mali kɔnɔ yan k'a kɛ komi an bɛ laïcité kɛlɛ la k'a sɔrɔ an tɛ laïcité kɛlɛ la dɛ an bɛ mɔgɔ dɔ de nɔfɛ a kun de filɛ sinon jamana nin tɛ se ka bɔ laïcité jamanaya la o ni mɔgɔ min ko k'i tɛ laïcité ko nin fɛ Mali bila kɛ Mali ko k'a ka jamana ye laïcité de ko diinɛ bɛɛ bɛ bɛn a kɔnɔ bɛɛ k'i ta pratique a kɔnɔ n'an sera Ala fɛ a bɛ juger Ala bɛ ka mɔgɔw ka jurumi sɛbɛn cahier min kan o t'e bolo i ta tɛ i ka biriden kelen tɛ a ka jinɛ la i ka biriden kelen tɛ jahanama la i ka foyi t'a la silamɛya dili ma cogoya min na k'i k'o de kɛ nin tigi fana dalen don min na a k'o de kɛ Ala ye jigi kitabu 4 min ci n'o ye Zaburi ni Tawureta ni Injili ni Kuranɛ a bɛɛ cila ni kumakan kelen de ye a ye da Ala la dɔw ka tile a bannen de filɛ tɔ minnu filɛ nin ye olu nana ka a sigilen don fɛn minnu kan sinon silamɛw b'a dɔn seli silamɛya nana ka san 11 kɛ o y'a sɔrɔ su ni seli t'a la o mun de kun don n ko jogo nin de kun don wa Ala ma seli di bɛɛ ma o fɔ fan bɛɛ Ala m'a fɔ ko bɛɛ ka seli an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Musa Kone ni tun y'ale ka ɲɛ ka bɔ Buguni a fɔra cogo min na laïcité ko la ni tun y'ale ka ɲɛfɔli an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn ya ko kɔnɔ la yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye sunkalo ye tile 6 sɔrɔ bi su in na ye su 7 su de ye o nafila karamɔgɔ Maliki Danbele o ye jumɛn ye sunkalo 7nan nan fila o arakan 6 de arakan kelen kelen i bɛ Fatiha kalan kul ya ayyuhal kafiruna i b'o kala siɲɛ 7 ka taa bila laban na kul wallahu ka taa bila laban la siɲɛ 7 o balen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka dugawu in kalan Allahumma inni ala siyamihi wa qiyamihi wa jannibni fihi min hafawatihi wa athamihi warzuqni zikraka wa shukraka bidawami hidayatika ya hadiyal mu'minin abamananga ala ndeme sunkalo suni ɲuman kan ana ananfila dɔli ɲuman kan ala i ka ɲɔrɔ janya sunkalo kɔnɔna na ka bɔ a tɛrɛntɛ kow bɛɛ lajɛlen ma a n'a jurumu ko i ka n gɛrɛsɛgɛ e ala kɔfɔli la ani e ala barikadali la ni i ka kana dumɛlen e min muminu kana an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Maliki Danbele ni tun y'ale ka ɲɛ ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo ni ka kimɛ ko ɲuman yira n'a alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen la ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra yen n bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taa Sɛnɛgali jamana kan fɛn min saya jamana kalanfɛnw ka lafasatɔ ani ka fara fɛn min kuluba dɔ kan n'o ye G7 ye olu y'a latigɛ k'a fɔ ko ka baara ɲɔgɔnyaw ɲɔngiri tile 2 kɔnɔ kunu tɛnɛ ani bi tarata barisa k'u ye laɲini min kɛ marabagaw fɛ ko o bɛɛ lajɛlen ma sabati ka da ka ko fɛn min ye kalanfan minnu taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ko olu ka sarako ko o ma se ka sira sɔrɔ fɔlɔ o kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan fɛn min jatigɛ walekɛlaw kɛlɛli kadara kɔnɔna ye Burkina Faso jamana ye kɛlɛkɛ minɛ kura dɔw sɔrɔ min kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ fanba n'o o ye pankuru ye a jira la ko fɛn min ye ko sisan ko finitigɛlakaw ka wuli ka jɔ ko bɛna caya kosɛbɛ nin waati in na o kɔfɛ an bɛ taa Tunisie jamana kan fɛn min ye tungatagala maa 29 ɲɔgɔn olu ye jika kasara sɔrɔ k'u nin to a la fɛn min ye Tunisie jamana kɔgɔji lakanabagaw k'a fɔ la olu y'a jira k'a fɔ k'olu sera ka maa 11 ɲɔgɔn ko olu de nin kisi nin waati na wulikajɔw bɛ senna jamana fan bɛɛ fɛ a jira la ko ninnu maa ninnu yɛrɛ k'u caman ye faransiw ni minnu tun bɛ k'u kunda Europe jamanaw kan o kɔfɛ an bɛ taa Laginɛ jamana kɔnɔ fɛn min ye Thierno Mamadou Diallo ye ale min fagara wulikajɔ dɔ senfɛ Laginɛ jamana kan ni polisilakaw dɔ kɛra ale sababu ye n'o yɛrɛ bɛ wele ko polisi Moriba Kamara ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye san 10 ɲɔgɔn kaso ɲangini ko o dara ale kan nka fɛn min ye a lafasabagaw ye olu bɔra k'a jira k'a fɔ k'u ma jɛna a ye ko ka dɔ bɔ ni san 10 in na an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka nɔgɔya badabada Ala k'o sabati kan ti sɔn Umu min ka dɔn k'a fɔ sunkalo setɔla girinkajɔw o kɛlen bɛ sababu ye kan kɔni ale kɔni minɛnen bɛ walima coronavirus min don maa t'a dɔn o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bala yɛrɛ nɔgɔya kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan Siri Kulubali fɛ Mohamed Samake ka fara Umu Danbele Abulayi Kulubali nɛgɛ kɛrɛfɛ samanen bɛ sɔrɔ cɛkɔnɔw ka Marshal bolo a yɛrɛ tun ta bɛ taama na